An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen ani wula min ye kunnafoni kɛnɛ nin ye o sigitɔ ye. Wulada in na an bɛna na baabu fanba ta min kan o ye Mali ka yɛrɛ ka sɛbɛnw sɔrɔ n'an b'a fɔ ma sa ko données avec ko olu bɛɛ lajɛlen taara ka na an ka jamana kɔnɔ ala ni an yɛrɛ ka maamafalen dɔw olu sababu. O mana bɔ yen sa min ye menakakaw ye olu ka nisɔndiya kɔni b'u ka kɛ ni balo sɔrɔli ye. Kibaruyaw fana y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ bɛ Mali ni Burkina olu ni ɲɔgɔn cɛ Sikasokaw fɛ yen min b'o kɔnɔna na an na dɔ fɔ o la. Krépin Diatta ko ale dulonna dɛ kafu fɛ. Kibaruya minnu bɛ kɔkan kibaruya la n'o ye wɔlɔfɔw fɛ ye an na dɔ fɔ o fana na k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko yan ye Jani.ml FM ye. An bɛ kibaruyaw di yan an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ radio partenaires min ye an ka radio partenaires ye an b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ Amara u k'u ka WhatsApp numéro ci ka na an ka 92 42 42 30 la yaasa kunnafoni minnu bɛ yen n'an tilara a la tancogo la a bɛ se ka ci u ma cogo min na sabula bɛɛ lajɛlen t'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen t'a sɔrɔ waati kelen na an b'u bɛɛ lajɛlen fo radio minnu ni télévision so minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'u dulonnen don an na k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale ni ministres ni jamana maamafalen caman olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ waleya tun bɛ tali kɛ mun na ko min ye biométrie malikura biométrie ko ka o sigi sen kan o bɛna n'a to malidenw u yɛrɛ b'u bugulatigɛ sɛbɛn sɔrɔ ka dilan Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka baara kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maliyɛnw olu yɛrɛ fɛ yaasa an ka sɛbɛnw degun minnu y'an sɔrɔ kɔrɔlen an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen ban pewu an ka sɛbɛn minnu tun bɛ yen n'o tun bɛ faransikaw ka société bolo n'a fɔ ma ko IDEMIA ni ale n'an kun kalasɔrɔ ɲɔgɔn na fo kungo ko fɔ an ka CFA wari miliyari 3 miliyari 6 ni kɔ sara u ye Amara i b'a dɔn nanzaraw ka kunnafonidilaw bɛ ka mun fɔ ko Mali furancɛla fanga maaw ko k'u ye bingali ta ka ɲɛsin Faransi société dɔ ma ko k'u ka données ta ko an y'o société pirater k'an yɛrɛ ka mɔgɔw ko ten a bɛ bɛn fɔ cogo sugu ka d'u ye u k'o fɔ a la an kɔni ka sɛbɛn don wa ko in min b'a la fana Mali sigilen don k'a bɛɛ kɔnɔ n y'a fɔ an ka maaw ɲɛna a mɛnna n ko n'a b'a fɛ an ka lafiya a y'an ka baaraw don an yɛrɛ fɛ yan tiɲɛ don maa si tɛ se ka ko kɛ i kelen bi diɲɛ kɔnɔ nka fɛn caman bɛ yen olu nunkun ka i yɛrɛ bolo i sagonamaa tali o i nindugoko kɛli o i ka jamana yɛrɛ sɔrɔli o nin bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ fɔlɔ Amara an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i kelen bɛ wuli k'i jɔ dɛ juru bɛ États-Unis na a tɛ diɲɛ jamana si la dɛ États-Unis u ka finitigiw don dɛ bonya fɛn fɛn bɛ irisi kan marifa min b'u bolo o don dɛ siran fɛn fɛn bɛ kɛ jamanabaw ɲɛ n tɛ cɛnin tɛ nin ye kore a tɔgɔ yɛrɛ di Kimu filɛ nin ye maa se n den cɛ ale ɲɛ kan f'u yɛrɛ b'a deli k'a k'a senbɔ kɛlɛ dɔw la o ɲuman ye min ye an k'an cɛsiri an k'an jija Amara an ye diɲɛ fɛn o fɛn kɛ ni maaw ma baara kɛ fu don tɛgɛrɛ fɔ o dununfɔ o caciribɔ o ɲɔgɔlɔnbɔ o nisɔndiya o nin si tɛ ɲɛ n'an ma baara kɛ an kana ɲɔgɔn musalaha dɛ don o don ka wuli an bɛ transition kɔ an bɛ transition dɛmɛ an b'a senkɔrɔma don taamaw la seriw la fɛnw na nin bɛɛ lajɛlen sirilen don min na dɔ k'i yɛrɛ ye n ka cɛ sɛmɛyɔrɔ i ni yɛrɛ la koyi kana jɔ i bɛ min kɛ la dɛ i bɛ se min na t'o kɔnɔ faso ye a bɛ dɔn a ma se lɛrɛkutigɛ la a ma se foyi tɛ yen maa bɛ min kɛ dusukun na ko Ala t'i sara a la bi an ser'o gun de kan gɛlɛya o gɛlɛya bɛ anw kan anw ɲɛna ko a fura ye dɔwɛrɛ ye Amara gouvernement a ka wari ɲini a ka maaw bila baara la gouvernement fanga ɲɛmaaw minnu b'an kunna nin waati in na a ye fɛɛrɛw tigɛ maaw bɛ se ka baara kɛ cogo min ka balo u wɔsi la n'o tɛ fɛn min bɛ senna Mali kɔnɔ bi an ka ɲɔgɔn nɛgɛ bɔ a la faso ta doni bɛ sɔn ka gɛlɛya waati nataw la dɛ i m'a ye sisan n'a fɔra k'i ka taa marché ta gouvernement fɛ
f'i kɔnɔ bɛ boli u bɛ lisi f'i ɲɛna i kan ka na ni sɛbɛn min ye olu yɛrɛ ka se ka kisi cogo min n'i y'o sɛbɛnw ta k'olu lajɛ a dɔ bɛ dɔ la i bɛ miiri dɛ e m'a ye pôle économique la weleli bɛ tɛ ka lakali o belebelew de bɛ ka fɔ n'o tɛ misɛnmanin caman bɛ ka wele pôle économique na su ni tile Amara da tɛ magala olu la o a sɔrɔla mun fɛ fɛn dir'i ma min ma di a dicogo la sariya fɛ i ye fɛn sɔrɔ min kun t'i ta ye i taar'i bolo don fɛn kɔrɔ min kun man ka to i bolo yan bɛ professeur Faye fo Ousmane Faye an da bɛna don a kuma na ɲɛfɛ ale ko minɛna fɔn Covid la nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a ye baara daminɛ a ka hôpital la kunu conseil d'administration a y'o baara kɛ hôpital de dermatologie a b'a fɔ min ma ko institut Marchou o professeur directeur n'o professeur Ousmane Faye ye Amara fana seere de bɛ ba kɔ non tɛ n'i ye baara kɛ ka ɲɛ a bɛ dɔn je le répète kunu ko a ko président ma k'a b'a fɔ ko k'a waleɲuman dɔn a ye baara mun kɛ ka tila k'a fɔ k'olu ka baara kɛ cogo min u ka laɲini kɛ yaasa an ka aravɛki a bɛ se ka segin an ma cogo min o de la ko kunu ale y'a da yira jamanakuntigi la ko waleya minnu filɛ nin n'o ye système informatique in ye ko k'a tɔgɔ kɛ ko Malikura biométrie a denkuli de tun ye kunu ye jamanakuntigi ye yamaruya di k'u ka tɛmɛ ni baara ye ko k'a tɔgɔ kɛ o ye o Malikura biométrie ko a nana sira jumɛn fɛ a yɛrɛ wolikajɔw kɛra cogo di je le répète ye nin fɔli kala n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye a ko k'u ye baara kɛ ni kuntilenna 3 ye kuntilenna 3 in ye mun ye Mali ka maliya o ka dɔn sira min fɛ Mali yɛrɛ b'a fɛ ka ni kɔma minnu ta n'u ka baara kɛ fɛɛrɛw sira fɛ yaasa Mali ka se ka taa ani Mali ka nafa ani malidenw ka nafa bɛ min na k'u ye baara kɛ ni taabolo 3 ye o de la ko a b'a fɔ yan k'olu tun ye communiqué dɔ kɛ gouvernement ka communiqué dɔ communiqué 60 k'u y'o kɛ septembre kalo tile 25 san 2023 k'o communiqué in kɔnɔna na ale ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement k'ale tun y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Mali ni maa min bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Idi Menya ye k'o ye waleya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma waleya min b'a to an kun tɛ se ka baara kɛ an ka fichier n'an ka système informatique kan n'o ye an ka avec données ye k'u kun ye a datugu ka gɔngɔrɔn k'a la kaki yaasa an kana se ka don kabini avril kalo san 2023 ko waleya in nana ni gɛlɛya caman ye gɛlɛya minnu y'a to kati nina an tɛ se k'o sɔrɔ an ka jamanaden minnu tun bɛ yen n'olu kun bɛ wuli k'a fɔ k'u bɛ fasodenya baaraw kɛ Amara ko kun tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko a gɛlɛya wɛrɛ tun ye mun ye o ye k'a fɔ maa bɛ yen n'o si kun sera vote ye n'o ye san 18 sɔrɔ k'olu si kun ma se ka tɔgɔ sɛbɛn an ka sɛbɛn in kan n'o y'an ka données ye données ninnu kɔni tun bɛ tubabu de bolo ko a nana ni gɛlɛya wɛrɛ ye o ye k'a fɔ sisan ni e mago bɛ fichier individuel la ka t'o ta ka se ka baara kɛ n'o ye k'o si kun tɛ se ka kɛ ko yaasa ka se ka solution sɔrɔ o la ko hali hijitagalaw k'u y'o démerder de gouvernement de wulila ka démerder kɛ pour que Mali ka se ka hijitagalaw ka se ka taa ministre de l'administration territoriale ka kuma kɔnɔna na ko k'u y'o fɛɛrɛ min sigi sen kan o fɛɛrɛ in u ye numéro kɛrɛnkɛrɛnnen de ta ka di maaw ma maa minnu taara hiji la olu ka se ka hiji baara kɛ k'o de tɛmɛnen kɔfɛ jamanakuntigi kɛlen k'a fɔ olu ɲɛna k'u ka wuli k'u jɔ sabula waleya min filɛ nin ye ko a waleya dama nɔgɔn hali dɔɔni Amara o de la olu ye maa mafalenw sigi sen kan ka comité sigi ko in kɛra dogo la koyi minisiri ko ale yɛrɛ nana ka na da sumusumu k'a fɔ jamanakuntigi ye ko nin ko in k'u ye nin labɛn ko jamanakuntigi yɛrɛ k'u ma k'u jija cogoya sugu bɛɛ la yaasa nin degun in an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min k'o de la ko comité sigilen a ye baara fɔlɔ minnu kɛ o ye k'a lajɛ an yɛrɛ ka fichier n'o ye an ka système informatisé in ye kalo 3 kɔnɔna na a bɛ se ka labalo cogo di ka baara kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ gundo baara minnu bɛ a la n'o ye confidentialité ye k'u y'o ɲɛɲini tile 15 u ka baara daminɛlen kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ ko subahana mansin sira fɛ baara dɔw bɛ yen mun bɛ se ka kɛ Mali yɛrɛ bɛ se k'a ka minɛnw ta cogo min k'u y'o de kɛ sa ka so k'a lajɛ ni expert ninnu u ka sɔrɔ ka baara kɛ ministre de l'administration territoriale ka laseli la a ko min ye baara in ye ko a ɲɛmaaya tun bɛ Sidibe bolo monsieur Sidibe wa ko ale ka communiqué kɛlen ko o de ye kibaruyaw di ale ma
k'a fɔ a ɲɛna ko an filɛ sira min na nin n'o ye ka an lamaloya k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na ko an bɛ se k'an sigi tan ko k'an bolo fila d'an sen kan ko maaw bɛ yen mun bɛ se ka nin baara kɛ Mali ye k'a ka dɔnniw lasegin a ma o de kɛlen ale yɛrɛ wulila sa ka se jamanakuntigi ma ka kow da yira a la o la sa octobre kalo tile 2 k'u ye baaraw daminɛ min ye décembre kalo tile 10 tile 10 décembre kalo tile 16 ye k'u y'a lajɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenw ye k'olu fara ɲɔgɔn kan olu ka se ka baara kɛ fi sabilillahi dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen u m'o ɲini jamana fɛ kuma tɛ ka musaka d'u ma u k'a baara kɛ ko wa fana k'a bɛ min fara o kan ko ye k'a fɔ maa minnu filɛ nin n'u ye nin baara in kɛ k'u sera k'an ka donnew an ka laɲiniw an ka sɔrɔtaw ka se ka u bɛɛ lajɛlen salo ka jamana yɛrɛ kisi miliyari 6 n'a kunkanfɛn sarali ma min kun kan ka sara yaasa ka se ka riskiw n'o o ye an ka sɛbɛnw tun bɛ kɔfɛla la u bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko maa minnu ye nin fasodenɲɔgɔnya baara in kɛ ko a bɛna n'a to jamana sefa wari miliyari 6 a ka se ka o bila a ka wagande kɔnɔ k'a sɔrɔ a m'o sara ideminiya ye wa ko min ye jamanakuntigi ye k'u b'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ ko nin baara in a cɛsiri n'a nisɔndiya a n'a ɲɛdɔn bɛ maa ninnu na ko o de la bi u y'a yira k'a fɔ ko même kalata sɛbɛnw olu lawale kurakuralen bɛ kɛ san o san o lisi minnu bɔra ka ban k'u ye CTDEC bila ale ka se ka o baara kɛ k'a sɔrɔ musaka o ma bɔ o la ko wa ko min ye plateforme fana n'o sigira sen kan sa RAL ko o kɔni o y'a to min ye maa 7,690 o de tɔgɔ sera ka sɛbɛn olu dɔw sera ka yɛlɛmaw kɛ ka se ka o sigiyɔrɔw falen komi sisan ni révision lisi bɛ kɛ ne bɛ bɔ Falajɛ yan walima ne bɔra Balabugu n yɛlɛnna Sogonikɔ yan n bɛ yɛlɛma cogo min ko olu bɛɛ lajɛlen baaraw sera ka kɛ wa ko Malikura biométrique ko nafa min b'a la ko an yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ o ye fɔlɔ ye malidenw de bolo b'a la o ye filanan ye wa min ye a lakana ko ni a labaloli ko ni a lataamani ko ka se ka baara kɛ n'a ye diɲɛ fan 14 fɛ k'o sen n'o o ko bɛɛ b'an yɛrɛ bolo wa ko n'i y'a jateminɛ fana min ye faso yɛrɛ kɔnɔna na polisi minnu bɛ n'o ye polisi scientifique ye scientifique pôle économique min ye maa fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ sariya ko hukumu kɔnɔna n'u mago bɛ jɔ subahana mansin minɛnw na k'olu bɛɛ lajɛlen sɔnna baara in kɛcogo ye bi ko wa fana ko a bɛna n'a to musaka min ye an ka jagokɛlaw ye olu ka se ka lakodɔn k'a baaraw kɛ k'a to an yɛrɛ fɛ yan lafiya ani hakilisigi ni basigi kɔnɔna na an ka jagominɛnw an ka karayogow an ka baaraw an ka sɛbɛnw an ka duw an ka fɛn bɛɛ lajɛlen a mara k'a bɛ se ka kɛ an yɛrɛ fɛ yan sisan minisiri ko in nafaba yɛrɛ ye min ye k'o ye k'a fɔ ko malidenw yɛrɛ de ye nin baara in kɛ Mali kɔnɔ yan ko yanni ale ka bɔ kuma na k'a b'a ɲini jamanakuntigi fɛ ko maa minnu ye nin baara in kɛ k'a b'u fo a tɔgɔ la ko sabula u ye fasodenɲɔgɔnya wale kɛ fasodenɲɔgɔnya wale min n'u y'o kɛ k'o kɛrɛ ka kɛ ni aravɛki tali ye ka na ko la k'a b'u fo ko k'u wale ɲuman dɔn min ye furancɛla fanga a ɲɛmaa tɔgɔ la ko min ye gɛlɛyaba minnu tun bɛ yen yaasa an ka se k'an ka papier aravɛki sɔrɔ ko nin de don Amara kɛnɛ kan ye kunu min ye Marc Kulubali ye i t'ale dɔn wa Marc ale bɛ ORTM na de ale ye journaliste ale bɛ ORTM na kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bannen pewu u y'u ka tubabukanw bɛɛ fɔ k'u ban Asimi ye min fɔ bamanankan na an ka jɛ an ka o lamɛn mɛn dan ye mɛn tigida ye an bɛ foli bila fɔlɔ ministre d'État la ale mun ka wuli ka jɔ a to bi ani maliyɛn minnu y'an dɛmɛ baara la an ka laɲini ka sabati n'o ye ka an ka yɛlɛma wɛrɛ ɲini taabolo caman na bɛɛ bɛ RAVEC nafa dɔn RAVEC ye fɛn ye fɛn mun an ka jamanadenw ka wolosɛbɛn kunnafoni bɛɛ b'a kɔnɔna la n'i bɛ fɛ ka passeport dilan sisan f'i ka baara kɛ ni RAVEC ye ani fichier a bɛ f'o ma ko fichier électoral n'i bɛna élection kɛ olu bɛɛ baara bɛ kɛ ni RAVEC de donc o ye fɛn min nafa ka bon ne y'a jateminɛ salon ministre d'État ye communiqué kɛ k'a jira ani faransi société dɔ tun bɛ n'a fɔ IDEMIA an de tun bɛ jɛ ɲɔgɔn ka baara la parce que olu de ye RAVEC in baara sigi sen kan donc u banna ka kunnafoni dɔ d'a ma mun b'a to an bɛ se ka laɲini caman sabati baara caman kɛ o nana ni gɛlɛya ma to an ka jɛɲɔgɔnya an y'a jɔ o hukumu kɔnɔna na n y'a fɔ ministre d'État ɲɛna a ka lajɛ n'an bɛ se ka lajɛ ni jamana wɛrɛ cogo min na n'an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a la mun b'a to an bɛ se ka maliyɛnw ka laɲiniw lasabati o hukumu kɔnɔna na maliyɛn dɔw bɔra u y'a kelen ka kibaruya mɛn
u bɔra ko nin ye maloya jamana ma nin ye kumafile jamana ma olu bɛ se ka jamana kuma bɔ o de kun kɔnɔna ministre d'État y'u fara ɲɔgɔn kan sutura la u ye baara kɛ sutura la fo ka na ni latigɛ na sabati bi donc bi n'i y'a jateminɛ bi Mali ka yɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ bi RAVEC la parce que n'i y'a jateminɛ jamanadenw ka kunnafoni bɛɛ de bɛ RAVEC kɔnɔna la ni mɔgɔ min y'o sɔrɔ a bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲagami i bolo a bɛ se ka élection ɲagami i bolo a bɛ se ka fɛn bɛɛ tiɲɛ o bi bi in na Ala barika la ministre d'État ka wuli ka jɔ ani maliyɛn minnu filɛ n'u ye faso kanu n'u y'o latigɛ ka wuli k'u jɔ jamana ka jamana kuma bɔ bi an ka yɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ RAVEC ko la bi an fana bɛ se ka waso bi k'an kɛra an yɛrɛ ye o hukumu kɔnɔna la jamanakuntigi mɔgɔ min ye nin baara kɛ i bɔra k'a fɔ sisan malidenw de don o ye kunnawolo ko ye i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ Mali fali don ni ɲɔgɔnna ko ɲɛdɔn b'an ŋanaw de la n bɛ fɛ ka ɲɛfɔ jamanadenw ye bi bi na an k'an wasa don an yɛrɛ ka ko ɲɛdɔn n'aw la n bɛ foli bila Sidibe n'a ka équipe mɔgɔ ye minnu ye ni jamana kanu baara kɛ olu de y'an dɛmɛ nin baara la min nin na sabatira ka foli bila u la ka foli bila u somɔgɔw la ka foli bila u ka denbaya la sabula da kan ye fɛn fɛn bɛɛ la tariku la an y'a fɔ bɛɛ na bi transition na mɔgɔ mɔgɔ n'i se kɛ jamana ye an fana b'an se k'i ye o de hukumu kɔnɔna an ye ne yɛrɛ nana miiriya d'u ma bi pour que ka yɛrɛ la ka yɛrɛ diɲɛ la ka yɛrɛ Mali la k'u y'u se kɛ Mali ye o hukumu kɔnɔna an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fana fɛ an bɛ sira min kan bi yɛrɛma hɔrɔnya yɔrɔ kelen tɛ yɛrɛma hɔrɔnya bɛ lakanako la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ dumuniko la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ fɛn caman na donc a ka kan bi maliyɛn bɛɛ ka i ka wuli ka jɔ kɛ mun b'a to bɛɛ ka dɔnniya bɛɛ ka waso n'i ka dɔnniya ye waso min kɔnɔna jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ ni mɔgɔ min ka baara sɛnɛ ye i ka waso ni sɛnɛ ye mun b'a to jamanadenw tɛ kɛ kɔngɔ la ni mun ka baara ye wɔlikaramɔgɔ ye i ka waso ni wɔlikaramɔgɔ ye mun b'a to jamanadenw bɛ kalan cogo min na ni mun ka baara ye furakɛli ye dɔgɔtɔrɔ o ka waso n'a ka baara ye mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lakana kɛnɛya sɔrɔ cogo min na ni mun ka baara ye polisiya o sɔrɔsiya ye o fana ka waso n'a ka baara ye mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na o de b'a to bi bi in na an bɛ se ka bɔ ka foli bila jamanaden bɛɛ la hali bi k'a fɔ ko sira bilalen don bɛɛ ye fɛn bɛ se ka kɛ jamana ye jɛya kɔnɔna la an kɔni tɛ jamana siri ka di mɔgɔ ma an tɛ jamana minɛ ka di mɔgɔ ma an tɛ jamana siri ka di mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka jamana ye jɛya kɔnɔna la ladira kɔnɔna na jamana fana b'a se k'i ye an kɔni bɛ se k'o ladi di mɔgɔ ma ka foli bila bɛɛ la foli lamɛnna aso an b'a fɔ sa Amara ko min ye nin ko in ye a tɔnɔ n'a nafa Ala k'a se maliden bɛɛ lajɛlen ma an ka sɛbɛn sanumanw an ka se ka olu sɔrɔ an faso la wolomasiri tabaw ka chef d'état-major général n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kunungo kalo in tile 13 ko wolomasiri tabaw ye kibaruya dɔw sɔrɔ kibaruya min y'a jira k'a fɔ ko bamancɛ wale ni jugawale kɛbaw k'u wulila k'u kunda yɔrɔ dɔ kan min ye dugu min ye n'u b'a fɔ ko Arura in kɔni k'a bɛ dangan bolo de fɛ Mali ale ni Burkina ni Niger o dancɛw hukumu kɔnɔna na o wulikajɔ sa ko ɛrɛ damadɔ min ye pankurun kɔni ye k'o wulila o bamancɛ wale kɛbaw an'u ka ɲɛma in ka t'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la pewu min ye pankurun ye o ka sɔrɔ k'u kɔkuru ka n'u sigi o sigiyɔrɔ la Gawukaw fɛ yen kɛlɛkɛcɛw ye mɔmɔli kɛ fo ka taa se dugu jɛli ma maa bɛ yen n'o ye bamancɛ wale ni jugawale kɛbaa ye u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la waleya in ale kɛlen kɔfɛ min ye chef d'état-major ye k'a b'a fɔ ko maaw ɲɛna bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye ko baaraw bɛ sen na yaasa jamana fan 14 maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min colonel Ismaël Wage ale tun bɛ Kidalikaw fɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko min ye sɛma ye ni ale ye jɛkulu ye minnu tun ye marifa ta Mali kama plateforme ko fan dɔw k'olu kɔni sen tɛ se ka ye bɛnko kuma na an ka jamana kɔnɔ tuguni ani basigiko kuma na a y'o fɔ kunnafonidilaw ye k'a yirula k'a fɔ ko baaraba minnu bɛna kɛ ale yɛrɛ ka minisiriso fɛ k'o ye k'a fɔ bi accord d'Alger min binna ka bɔ yen maliyɛnw ka kelenna maliyɛnw ka sigi ka fɔ ko kura min bɛna sigi sen kan jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna na ko u bɛna o baara de kɛ ko da kɔni yɛlɛlen don wa bɛɛ lajɛlen sen bɛna yala ko min ye sigikafɔ in ye k'a tɛna kɛ waati kuntalajan ye koyi ko k'a fɔ ko girinkajɔba wɛrɛ bɛna k'a la wa k'o tɛna k'a la hôpital de dermatologie ni o ye Raoul Forolo Institut Marchou ye bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔ dɔn o la k'olu ka sɔrɔ o bɛ bɛn miliyari 2 ani miliyɔn 900 ma o de bɛ bɛn u ka ɲinan san musaka ma musaka in bɛ tali kɛ mun na sa o ye k'a fɔ u kan ka wari minnu dépenser ani ka wari minnu kɛ hôpital de dermatologie de Mali o kɛra a ka session a ka conseil d'administration ta ko 5nan kɛnɛ kan
min ye professeur Faye ye ni ale yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso in ɲɛmaaba ye a tun bɛ kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ covid maa minnu tun minɛn'a la k'u bila garde à vue la ale tun bɛ olu la nka ala barika la Amara ale kɔni jabajɛra nin ko in na a bɛ k'a ka baara kɛ a ka hôpital o kɔnɔna na sanji tasuma ye tiɲɛni min kɛ Gawokaw fɛ yen ministre min bɛ jagoko kunna kalo tile 7 n'o kɛra février kalo tile 7 Gawokaw fɛ yen o kɔlɔlɔ yaasa u bɛ se ka kunbɛn cogo min Gawo kana dɛsɛ balo ni fɛnw si la ministre ale kɔni ni chambre de commerce maaw ye ɲɔgɔn ye Maju Sɛnpara n'a ka tɔndenw u nana ka na hakilila falen kɛ yaasa sugu in n'o ye balo feere sugu ale ni lemurubaw ni yiridenw feere sugu ye ko a bɛ se ka cogo min na a ka baaraw ka larawuli joona yaasa Gawokaw u kana na dɛsɛ k'u ni chambre de commerce kɔni bɛnn'a kan Musa Alasani y'a jira k'a fɔ ko maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna na wuli ka taa Gawo yaasa min ye baara in ye ale bɛ se ka kɛ cogo min na l'Américain ka jateminɛ jɛkulu dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko min ye ko stratégique de développement olu y'a jira k'a fɔ ko min ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye ko bi kɔni ko diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ kɛlen n'o ye koyi ko min ye diɲɛ seleke 4 jamana bɛɛ lajɛlen k'u ka nafa bɛ jamana in kɔnɔ jamana 3 in kɔnɔna na bɛɛ ni lafiya k'o kana jamana ninnu kɔnɔ k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen taalan ye l'Américain y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛlen ɲɛ jɔlen min kɛlen don nin jamana nin 3 ninnu na ko n'u ye taabolo kura ta ko lala ko na kɛ dayɛlɛ ye ka kɛ sababu ɲuman ye u ni diɲɛ bɛɛ ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ tɔgɔ la k'a sɔrɔ degunma ye a la Sikasokaw fɛ yen jɛrɛ dɔ bɛ sen n'a ye Mali ale ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ yaasa jamanaden minnu bɛ dancɛ bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ olu ka se ka kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye jɛkulu in ye sa u y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ yaasa bɛn ni kelenya taa ni ka segu bɛ se ka kɛ cogo min na maa mun ye jɛkulu in sigi sen kan sa o ye diɲɛ seleke 4 tɔ min bɛ yen n'o ye OIM ye ale ni ministre min sigilen don maliyɛnw ni maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna ka se ka o dɛrɛn kɛ ani ministre des affaires étrangères olu bɛɛ lajɛlen sɛmɛ nin ko in na ko min ye lajɛ in ye sa a kɔni bɛ kɛ a bɛ daminɛ a bɛ to sen na sa fo min ye février kalo tile 15 o février kalo tile 15 in na fana min ye Sikasokaw fɛ yen a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen Menakakaw u y'u ka nisɔndiya jira sabula u kun dusuma kasalen don k'a jira k'a fɔ ko baloko ko o gɛlɛyara waati caman na sira kun tigɛlen don Menaka maa kun tɛ se ka don yen bolimafɛnw ale ni maaw olu yɛrɛ n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen kun jɔrɔlen don u ye nkamu da k'u ka dugutigiw n'u ka kabilatigiw n'u ka sifinw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ministre sow kɔni wulila ka wulikajɔ kɛ ka taa balo d'u ma u y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni diyar'u ye kosɛbɛ sabula jɔrɔnaba minnu tun bɛ u la o ye k'a fɔ sunkalo setɔ don baloko gɛlɛya kun b'u la nka nin bɛna na ni lafiya caman ye Menaka dugukɔnɔmaw ye nin sɔrɔ cogo min Amara min ye Menaka maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila kɛlɛ sababuya la Menaka n'a lamini na n'olu bɛ Menaka dugu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ye donbolo ninnu sɔrɔ malo ninnu ni balo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'a bɛɛ lajɛlen jamana yɛrɛ de i kɔkɔ fɔ a bɛɛ la koyi ka taa bɛɛ di sɔrasiw olu ka ɲɛmaaw tun b'a kɛnɛ kan min ye dugutigiw ni kabilatigiw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa fara sifinw ka ɲɛmaaw kan Senegalikaw fɛ yen ko min y'u ka ministre bɛ kunnafonidiko kunna k'a ko ka bɔlɔlɔ siraw ko k'u tigɛ koyi min ye connexion ye internet k'o tigɛlen don bi Dakar ale kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni jamanadenw olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔba min kɛ yaasa ka Macky Sall k'ale sasa k'a sama ka bɔ yen pewu ko o wulikajɔ min labɛn min senna n'o ye juma nata ye ko ka kɛɲɛ ni o ye k'u ye bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen tigɛ wɔlɔfɔw fɛ yen ko fo n'a kɛra maa minnu bɛ yen n'olu ka bɔlɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo walima aw ka fɛn tɔgɔ di n'i b'a a kɔ kari kɛ ka taa munumunu kan VPN wa VPN ko minnu b'o ka kulu dɔrɔn de bɛ se k'a sɔrɔ ko n'o tɛ k'a tɔ bɛɛ datugulen don Libéria jamanakuntigi kura n'o ye Joseph Boaké ko ale kɔni kun ye muso dɔ ta sa ko k'o kɛ u ka brigade ɲɛmaaba ye brigade ɲɛmaa ye ministre min bɛ u ka wolomasiri tabaw kunna k'ale kɔni de ye muso in bila o kunna min ye musow ye sa ko olu wulila ka mankan ci fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye cɛ in k'o bɔra ko ka muso bila a nɔ na k'o ma ju ye muso in yɛrɛ kɔni n'o o ye muso in ye ko a yɛrɛ bilalen ni jɔyɔrɔ in kɔnɔna kɔni k'a ma diya maaw ye ko nka ko maa si t'a dɔn kun jumɛn na min ye George ye ale George Weah de kun ye a bila nin yɔrɔ in na ko munna ko u y'a ta kɔsa in na tuguni ko ka na ni a ye muso in kɔni u y'a jira k'a fɔ ko a yɛrɛ kun donna sɔrɔsiya la a yɛrɛ ye san 2006 san na wa ko min ye guerre civile wagati la fana k'a sen yera ko caman na o de la bi maa caman tɛ fɛ a ka kɛ ɲɛmaa ye a sen ka bɔ baaraw bɛɛ lajɛlen na kɔrɔbɔrɔw tɔgɔla festival ko baaraw bɛ daminɛ nin kalo in tile 15 ka taa bila tile 17 la Bamakɔ palais de la culture la ko ɲɛnabɔliw n'a ko bɛɛ lajɛlen sa ko o ye alamisa ye sini n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 15 ko a ouverture bɛ kɛ salle Bazumana Sisoko ale kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ko welelen don kɛnɛ kan yaasa ka taa takanba
a fa ko e bi bo ka je he aya ma fo de ka wi kele ambe bitai amara ya labe aka ka dilegi bo do aka ka jala mugo siri anga tampanga nchoro ne burangoe ni se ka fa ngore ni shogeli kanara announcer alai sina ngoni akoko ni ngunyama ya dira lema au kan dulatila mimbe no ye Krépin Diatta ni Sénégal dulatila do ko kafi ale sispa match nani olu match en sispa entraîneur en sispa Maroc ta matla ka match ko match nani ko flabe ko be ka siga abolo ko wa ko minye dollar wari ka kanga o wata o wa fla sara dollar wari wa fla kanga nga usara sawla ko ay kuma fo kuma munu ko ba yira ka fo ko kafu mogo ko ulu corrompile no ay ni be de fois Sénégal éliminé kay ni fois ko kafu corrompile amanga lon tigade amara kafu corrompile no ga est-ce que ngalo yi amanga lon tigade amanga kuna fonu kunche ni anga chokoroba ale kan tayani ye no ye docteur Ablaye Salié ala ale ka kalfam na la kunungo aka janaka sito sambi wolonvla an worola minye kibaria nya ko ni charna fanta ani nani bela jele fe aka sutralu na la sonama no don fara ana oda bela jele tloka ka dugo kesa ka foko fure ko ala ka hinala ala ka dairo sumaya ayan kon kitimila ala ko no ya nabta jemma ala ko no ya ala ka nyere nye kanta dongono ala ko ke ala bayin ale kanu ko so ulare nata amo joya amara na la sonama sini sogoma ana nyon sura kuna fon warela Quran o be foto di ni Quran man ja fawta énergie ko bon ala ka nya ga dama parce que ko be ni yayo ko atika banfio iba sura anye de masoro ala ku tela ka nya sura yanu sungalo che ya sambe be se ga lafia togomina